Allahumma
والماليات والياقوت بالتاج الحائطة مركز الفوز والمعاد والملك والدولة صاحب الأكرم البر الصيمود الأربع ماليات لكل بطاقة من الطور والهواء ونور كلام الذي بلغت به قولك الحائطة أمكنت المقام اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى يا رب العالمين عين المعرفة الأقوى من صراطها تم أسنادها اللهم صل وسلم على طاعتنا كنز الأعظم بربك منك إليك إحاطة من الدراسات صلى الله عليه وآله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت للتحقيقات الحائطة مركز الكون والماء ونور الأموال تغيرت عدم صاحب الأكرم البر الأسنان الأربع ماليات لكل متعقل النور والأمان ونور كلام الذي بلغت به قولك الحائطة أمكنت المقام اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها رسل عين المعرفة الأقوى من صراطها قوم أصحابها اللهم صل وسلم على طلعتنا كنز الأعظم بربك منك ونور الأكوان تغيرت عدم صاحب الأكرم البر الأسد منذ الأربع ماليات لكل متعقل النور والهوان ونور كلام الذي بلغت به قولك الحائطة أمكنت المقام اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها رسل عين المعرفة الأقوى من صراطها تم أسبابها اللهم صل وسلم على طلعتنا كنز الأعظم لفرتك منك إليك لحظة المنطلسات صلى الله عليه وآله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت للتحقيقات حائطة مركز الفوز والمعاد ونور والدائرة من صاحب الأكرم البر الأسود الأربع ماليات لكل متعقل النور والهوان ونور كلام الذي بلغت به قولك الحائطة أمكنت المقام اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها رسل عين المعرفة الأقوى من صراطها تم أسبابها اللهم صل وسلم على طلعتنا كنز الأعظم لفرتك منك إليك لحظة المنطلسات صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت للتحقيقات الحائطة مركز الكون والمعاد ونور الأكوان تغيرت عدم صاحب الأكرم البر الصيمود الأربع ماليات لكل متعقل النور والهوان ونور كلام الذي بلغت به قولك الحائطة أمكنت المقام اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها رسل عين المعرفة الأقوى من كلام الذي بلغت به قولك الحائطة أمكنت المقام اللهم صل وسلم على عين العقل التي تتجلى منها رسل عين المعرفة الأقوى من صراطها تم أسبابها اللهم صل وسلم على طلعتنا بلا جل
أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم.
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. ala ka minɛ Bari wari sigine kana mallar. Ada show din. Okay, show vedun show no ve. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyina wa imamil mursalin. صلوات الله إلى المبعوثون رحمة للعالمين وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أما دل على في أن يبتو من كسيسا على كبلا جريمة ما ما بزافيا يكون ما يني على في ماشي كنا ولين جرمه يفو على كبلا جريمة على كوك لا إله إلا الله بيا كما ala ko kɛ salatul fatih bonya kama ala ko kɛ jawhiratul kamani bonya kama ala kira muhammad bonya kama salli ala rasulillah. Alhamdulillah bi kuma ti janya kana ba bɛɛ fo ko wale ɲuman dɔn an ɲɛ bɛ maa tununen caman na yan bina ma baga yɔrɔ kɔni ale ye zaviya bila pewu nka an kɔni an jigi sigilen don k'a fɔ sagajigi dɔ jɔlen bɛ da la an dakuncɛ don n'o ye an b'u fo k'u barikada
k'a fɔ kalandenw ye dɔrɔn bɛɛ k'i cɛsiri an filɛ baara min na kɛnyɛrɛye de don ni kɛnyɛrɛye tɛ sira yira la bɛɛ la ɲɔdima an ma fara ɲɔgɔn kan yan n'i y'a ye don o don an b'an cɛsiri ka n'an sigi don o don ala wele la walahi ala ko ye kɛnyɛrɛye ye o la an balimakɛ dɔ ye ne yɛrɛ ɲininka don dɔ a ko ale b'a ye sekow n'u bɛ taama layila de bɛ da u kɔ a ko ale ma se k'a faamu yala maa tɛ se ka taama ni layila tɛ de wa ɲininkali in kɛra sa ne ko bɔn bɛɛ n'i ka faamu cogoya don n'o tɛ mankutu min fɔra layila la n'i y'a mɛn i tɛ sɔn ka mɔgɔ ɲininka nin na ala ko diɲɛ n'a kɔnɔfɛn i b'a bɛɛ bila mizani fankelen la ka la ilaha illallah bila mizani fankelen la a b'a jigi k'a kɔrɔta i b'a fɔ bin t'a sanfɛ bari kumakan min don a ka fɛgɛ adamaden nɛnkun kan nka a ka bon ala yɔrɔ n'i y'a jate minɛ kabi diɲɛ dara seko minnu tɛmɛna ka na se bi ma a seko ninnu ye fɛn jumɛn jate minɛ n'an sera alikiyama jɔn don ala bɛna taa bɛɛ ɲininka a ye san hakɛ min kalifa i la yanni ka fatu i y'i si kɛ mun na a ye kɛnɛya di maa minnu ma ka farikolo kɛnɛya d'u ma a bɛ tila ka t'olu ɲininka i farikolo i y'a kɛ ka mun labara ala ye sen kalifa maa minnu na a bɛ t'olu fana ɲininka yala i y'i sen kɛ ka mun de baara ne ala subahanahu wa taala ka dugukolo kan sekow ko sa an ye ala dɔn donc an n'an ta kɛ la ilaha illallah ye o kama n'u bɛ sigi la ilaha illallah de bɛ fɔ n'u wulila k'u jɔ la ilaha illallah de bɛ fɔ n'u bɛ taama la la ilaha illallah de bɛ fɔ u ka fɛn bɛɛ bɛnnen don fɛn ma o de ye la ilaha illallah ye mankutukɛlaw tilara ka na n'a ye a ko la ilaha illallah n'i y'ale fɔli daminɛ ala bɛ mɛlɛkɛw de bila k'i ka alijinɛso jɔli daminɛ kabi i y'a bɔ i da kɔnɔ yɔrɔ min la ilaha illallah o bɛ bɔgɔ mun yeli daminɛ ka biriki bɔli daminɛ k'i ka alijinɛso jɔli daminɛ fɛn min tora an ma sa o de ye an k'an cɛsiri an bɛ se ka min kɛ an k'a kɛ n b'a fɔ yan waati bɛɛ minnu taara olu tɛna na bilen dɛ o avantage bɛ maa minnu bolo o ye anw minnu de bɛ ɲɛnamaya la an k'an cɛsiri a kana n'aw sigi zawiya kɔnɔ ten ka maaw filɛ dɛ i bɛ se ka min kɛ i nɛnkun na i yɛrɛ k'a kɛ bari ne ka baraji o tɛ minɛ ka d'e ma e bɛ min fɔ o tɛ minɛ ka di ne fana ma bɛɛ ta bɛ di i yɛrɛ de ma donc an k'an cɛsiri an bɛ min fɔ toujours o de ye encouragement ye bari taasira in filɛ a ma nɔgɔ dɛ n'i ye taasira in minɛ n'a ma f'i ma ko fatɔ i m'a daminɛ f'a ka f'i ma ko fatɔ usasi minnu bɔra yan sisan an b'u fo ne yɛrɛ ye kalan kɛ ninnu de bolo n ye san 2 ni kɔ k'u ka du kɔnɔ n bɛ kalan na seko ka kalanden fɔlɔfɔlɔ kalanden kɔrɔbaw olu de filɛ nin ye ninnu de ye seko ka kalanden fɔlɔfɔlɔ a bɛ bɔ dumasana hali ni seko y'a wele 4 heures du matin n mago bɛ nin na o yɔrɔ bɛɛ a bɛ moto ta ka taa o y'a sɔrɔ an bɛ fɔ Kati donc ale de ye nin ye a y'a kanu bi kana bɔ an na an tɛ se ka bɔ kuma in kɔnɔ f'an ka bonyamasegin kɛ bari maa min ka go ala ye o de ye fitiriwale ye ne ye su 2 si ninnu ka so ala barika la san 2 ani kɔ ni bonya ni hɛrɛ tɛ n ma tɔɔrɔ foyi y'u ka du kɔnɔ komi ala y'a fɔ cogo min fɛn tun bɛ kɛ ne ye hali u tun t'a k'u wolodenw ye donc an b'u fɔ k'u barikada k'a ɲini ala fɛ u y'a ɲini de ka kanu bi dɔrɔn ka na cɔn ka juma la ka na ziyara kɛ seko kaburu la dɔrɔn ka segin k'a ɲini kalanden bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ usazi ninnu ye an b'a ɲini ala fɛ hami minnu b'an na ala ta y'a ka se wa ala ɲɛ b'an bɛɛ la ka tɛmɛ an yɛrɛ kan hami min bɛ la min bɛ ne la a si tɛ kelen ye nka bɛɛ ni hamina don an y'a bɛɛ yira ala la dakuru ɲɛ kelen k'a ɲini ala fɛ an hamiw ala k'a bɛɛ dilan ala ka laɲiniw bɛɛ sabati ala k'an sago d'an ma ala kira bonya kama sɔli ala rasul assalamu alaikum warahmatullahi alhamdulillahi rabbil alamin kuma kɔni kuma jan tɛ bilen sabu ni su kora ka ban dɔrɔn o kɔni o ye debi kɔni o ye a ba wololen bamananw b'a fɔ ten ni dugu jɛra fana mɔgɔ tɛ tɔɔrɔ si minɛ bilen o tuma na fɛ an ka sekow kumana
kuma kɔni tɛ bilen mais ka mɔgɔw hakili jigi dɔrɔn ni ala sɔnna a ma yanni a don cɛ an b'a fɔ juma o juma an ka sewo ka sanyɛlɛma ani an ka mawuludu n'o ye Sehamadu ka mawuludu ye Sehamadu kalandenw ka mawuludu ni ala sɔnna a bɛna fɛti alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ale a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ alakira yɛrɛ de tanu a kun b'o de fɔ a ko yusolli ala nabi yuslihi wa yubni a ko ni maa min sɔlila alakira kan a b'i kɛ bana ye o dama tɛ dɛ i sɔlilen alakira fana kan a bɛ kɛ sababuya ye fana ka i kɔɲa k'i ɲɛ ɲa an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɔɲa k'an ɲɛ fana ɲa o la a ka san yɛlɛma n'o ye a suma yɛlɛmana ka bɛn waati min ma o san yɛlɛma ni ala sɔnna an bɛna se a ma le 3 novembre o hakili la o de don o nata bɛɛ k'i labɛn a don i seko ye fɛn o fɛn ye ala wele la an k'an labɛn ka na o kama a don wa kalandenw a y'a labɛn kosɛbɛ dɛ kɛrɛnkɛrɛnma baw a ye ko in labɛn kosɛbɛ ni ala sɔnna a don an kana jɛ ka ala wele Sehamadu ye ka ala wele an ka silamɛ dabagaw bɛɛ ye ka ala wele an yɛrɛ ye ala ka a hinɛ se bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini ala fɛ ala k'a don yira an na o kɔ tɛmɛlen kɔfɛ kalanta a sera n tɛ ɲinɛ o yɔrɔ in kɔ fiyewu kalanta sera o la mɔgɔ minnu n'u ka denmisɛnninw bɛ yan ka u hakili lajigi ni kalan taara ni ala sɔnna ma tarata nata hakili la o de don tarata nata a bɛ bɛn o ma ni ala sɔnna ma bɛɛ k'i hakili to a la inshallahu taala minnu fana bɛ n'u denw tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ minnu b'a fɛ ka n'u inscrire an y'a fɔ dayɛlɛlen don an y'a fɔ jumajan tɛmɛlen ni ala sɔnna ma n'i nana a sariyaw ye minnu ye olu bɛ ɲɛ f'i ye mais min ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye den yɛrɛ ka lakodɔn sɛbɛn n'o ye wolosɛbɛn ye wala n'o bɛ yen i bɛna n'o kopi kelen ye ni ala sɔnna ma an bɛ inscription kɛ ni o ye an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala k'a nɔgɔya bi juma in a bonyana kosɛbɛ an ka sew bɔra sisan k'a fɔ mɔgɔ i kalanna mɔgɔ ye bi da i nɛ kan fo k'i sa i t'a tigila mɔgɔ sara sɔrɔ wa i tɛ ko a la koyi sabu ale y'o min kɛ e ye nin ye e tɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ bilen o tumana fɛ an karamɔgɔw ani an faw n'o ye usaze papa jara ye u bɔra yan sisan u nana ka na juma seli an fɛ bɛn an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka hɛrɛ k'an n'u ye ala k'a mɛn an kɔrɔ u ye ne nani min kɛ ye ka na o ɲɛda sewo kan k'a ziyara an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ alijinɛ sara ye ala k'a barika don an yɛrɛw la ala k'an wasa ala ka don wɛrɛ yira an na ala k'o kala kira bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim ayiwa bunama ale kɔni ale nana n'o ye bunama siribe ayiwa n'ala sɔnna an bɛ mukoro d'a ma a bɛ dugawu kɛ inshallah awɔ a bɛ a sama أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته الحمد لله أمي على فوق على بركة دكا ولا يمندو أنا تقربا ما ينسيتك الله سبحانه وتعالى فعلا كاهنة يا ربي لك يا فكاي يا ربي أنكو كتمنا يا ربي على كونغويا نبتا جميع يا ربي على كونغويا numba ko ya rabbi ala kan balu salamaya ka la kan fatul limaniya la ko ke kira barka salli ala muhammad bi tay ngoni kuma jantem fe ka sabu ke ko na ketugo mago be mina alisa o edo wi kasim ne nyugoy ni do fi dine kun sira yoro do la ne bulu ni mugatina doni neret mina dine bla awo ka sabu ke jigila tigay arama de be boli ka nyeshi yoro de la anga sheko annana ya kasro ne be almamiyala nga kabna sira akira ne nye joro di ma fo kuma be wallahi ale ritme neyi netede ale ritme neyi dono abe mule shoot 1h 2h 3h aba soro
hami a b'a sɔrɔ min bɛ na ne b'o dɔn mais a bɛ dayanguru 1 2 min kɛ n fɛ o ka bon ne bolo ni sanu ye o ka bon ni wari parce que a bɛ fɛn dɔ yira n na o tigilamɔgɔ n'o tununa i bolo a bɛ i n'a fɔ ni fiyentɔ ka sanu binna a bolo a kɔni a bɛ maga fɛn caman na dɛ wa o bɛ ɲini mɔgɔ minnu kɛrɛfɛ n'aw ma kɛ hakilitigi ye aw b'a fɔ ko fa donna fiyentɔkɛ la fa tɛ koyi fɛn min tun b'a bolo n'o binna o ɲinini de don hali an ka musokɔrɔbaw minnu bɛ yan o b'a kalama n'i y'a jateminɛ Muntugula commune kɔnɔ yan k'a fɔ banni dɔ kɛra yan ou bien ala ko kɛnɛ dɔ sigira yan ko ne jɔlen filɛ nin ye ko ne ka kuma tɛ yen o kɛnɛ ka dɔgɔn dɛ mais n'i ye nin wagati laban in jateminɛ ustaz a kɛra ni ne ye jama ye ni ne yɛrɛ ye jama ye fo jama ladonni bɛ jama ladonni yɛrɛ bɛ gɛlɛya an bolo Sayidina Ali ale ni Usman bin Affan olu ka wagati Usman ka kalifaya kɔnɔna na silamɛw murutira Usman bin Affan ma silamɛ dɔw olu murutira Usman bin Affan ma o ye Usman bin Affan ka da lamini tile 15 fitina bonyana tile 15 mɔgɔ tɛ don a ka du kɔnɔ tile 15 Ali bɔra kalama wagati min na a ye mɔgɔ bila ka taa Usman fɛ yen a ko Usman a ko nin kɛra cogo di ka fitina bonya ka se nin bɛɛ ma fo ka e ka da yɛrɛ minɛ mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ a ko munna i ma mɔgɔ ci ma Usman y'a jaabi kuma kelen de la a ko Ali a ko wallahi fitina in bonyana cogo min na ne yɛrɛ tɛ ɲin dɔn tɛ jugu dɔn tuguni yɔrɔ ni ko sera o ma adamaden bolo hakili de b'o ɲini hakili b'a ɲini donc ka n fama hali zawiya ma nin bɛɛ b'a la samiya b'a la dɛ nka nin bɛɛ b'a la an bɛ hakili to ɲini k'an ka sekow fɛ ka hakili to ɲini kɛ kalanden bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛɛ ka an sama duwawu la hali bi an ka cɛkɔrɔba min n'ale tanyara an bɛɛ ka ale fana sama duwawu la bari ale yɛrɛ bɛ fɛn caman kalama parce que don o don ni bari bɛ ɲɔgɔn ye ka tile 2 kɔni kɛ ko ni bari mana ɲɔgɔn ye o ka dɔgɔ nka kuma min bɛ tɛmɛ an cɛ ala b'a dɔn a yɛrɛ b'a dɔn o la an bɛ duwawu kɛ ya rabbi ala ka bi wula tɔ hɛrɛ ala k'a d'a ma an ye kalimatu tawhidu min fɔ bi ni karamɔgɔ ni an ka seko yɛrɛ y'o fɔ an ye sisan k'a fɔ a giriya bɛ nin cogo la ya rabbi an y'a kelen o kelen fɔ ya rabbi ala ka giriya bila an ka mizani na ala k'a bila an ka mizani na ala k'an ka mizaniw giriya n'a ye ala k'an hinɛ dɔ ta ka se an ka taabaw ma cɛkɔrɔba min n'o y'a ɲɛ yira an na ka an bolo minɛ k'a bila a la kira sallallahu alaihi wasallam a ko a ma ko mɔgɔ min n'i ye hɛrɛ sira bɔ ko bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min y'a baara kɛ mɔgɔ min ye mɔgɔw yamaruya ni hɛrɛ ye o tigi bɛ i n'a fɔ a yɛrɛ ye hɛrɛ kɛ an ye la ilaha illallah min fɔ an ye astagfirullah min fɔ an ye sɔli min kɛ ya rabbi ala mana baraji hakɛ min d'a ma ya rabbi ala k'o di seko ma ala k'o di seko ma ala k'o kɛ kira barika sɔli ala muhammad wa akiri da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin بسم الله استغفر الله وسبحان الله والحمد لله لا اله الا الله الله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم الحمد لله اما على فوق على تنقل بركاته على فونيك فامي سلكرا سما محمد مصطفى كان بان ما جمانا مسما کو برکاتا او تو کو ان شيغو با ان كرمو با ان نجورا ان جيجي جان لاهرا شيخ أحمد أمين مسار أمان فلقة هنا لقى يفهم جالس نسول جديد لقى كوب برجع لقى كلا نيمو فاقو كلا بي كلا شيء تبع لقى وشيا لقى وشيا مندون لقى كلا نازل دون صلى الرسول ما ربنا ولا تحملنا ما لا تقبلنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على
Nafi boy.